Amta sisa emiya konna na emiya ni ale Mali kalanso ye kalanso min ni sorasi mafalo fala be bɔ konna na ni ye Prytanne fɔ be emiya fɔ fala ye Prytanne ale y'a dugumanda ye emiya ale y'a sanfɛda ye anw minnu be ne anw ma taa nin sira fala ye anw bɛ taa ezo la walima an bɛ taa bafo walima an bɛ taa tubaniso walima an bɛ taa kucala walima an bɛ taa sibi tibikaw fana fɛ yen fala ye degeyɔrɔ bɛ yen wa dɔwɛrɛ fana sigira nin waati na tumutu fana fɛ yen anw minnu ma kalan jan kɛ kɔni yaasa an fana ka se ka don cɛw emiya ale de ma ka di kosɛbɛ fala ye sɔrɔsi kalandenw bɛɛ lajɛlen ye kalan taabolo caman de bɛ ale kɔnɔna na nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɔra kunun ko o ye a 47nan ye fala ye kalanso in yɛrɛ tɔgɔ ye ko école inter arme min ye sɔrɔsiw u ka marifa kalan degeyɔrɔ de don fala ye kɛnɛ kan min ye premier ministre ye général de division Abdoulaye Mayiga ale tun bɛ yen CNT ɲɛma général de corps d'armée Maliki Jaw tun bɛ kɛnɛ kan Wolomasiri Tabaw ka ministre n'o ye général de corps d'armée Sadio Kamara ale fana tun bɛ kɛnɛ kan Kulukoro ba gouverneur n'o ye colonel Lamine Kabori Sanogo ale fana tun bɛ yen min ye maire ye Tamura ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ka taa fara lasigidenso maa minnu ma anw fɛ yan n'olu ka jabala b'an fɛ yan gouvernement maaw maa mafalen caman min ye maa min yɛrɛ bɛ ni denmisɛn ninnu ka bɔli tɔgɔ dar'o la fala ye Pangasi Sangare ale ka denbaya maaw olu fana tun bɛ kɛnɛ kan yaasa baara in a ka se ka kɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna maa si kana taa i kɔnɔma so o la sa min ye baara in ye fala ye a yirala k'a fɔ ko Wolomasiri Tabaw olu ka baara min filɛ nin ye n'o ye cɛdenw bɔli ye fala ye a baara bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ chef d'état-major ale ka yamaruya kɔnɔna na jamanakuntigi ale de bɛ taa ko kɛnɛ kan u bɛna kalikasiyɛn de kɛ fala ye n'i ye emiya ta k'a lajɛ bɔko 47nan in denmisɛnnin minnu b'a kɔnɔna na maa 343 o de sɔrɔsikɛ bɔra a kɔnɔna na dɔw bɛ min ye emiya yɛrɛ dɔnnen don ni min ye olu y'o kalan kɛ nka dɔw fana ye kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ a b'a fɔ ma ko spécial nanzarakan na nin bɛɛ lajɛlen fila olu de jɛra ka kalikasiyɛn kɛ jamanakuntigi ale jɔlen ɲɛna drapeau kɛrɛfɛ fala ye tilennenya ni danaya baara kɛcogo ɲuman faso kanuni yɛrɛdi min ye jamana tabiyaw n'a taabolo ni a maanisɛnw olu la bonyali nin bɛɛ lajɛlen o fɔra min ye kalan ye minnu tun bɛ yen n'olu ye emiya yɛrɛ kɛ laadala emiya min dɔlen don kɔrɔlen o bɛ taa se maa 322 ma min ye dugutigi 34 b'o la fala ye min ye jamana 4 jamana 9 an teri jamanaw olu fana ka maaw bɛ emiya in kɔnɔna na fala ye kalan yɛrɛ kɛkun ye min ye o ye ka kalandi sɔrɔsi denmisɛnninw ma an n'an lamini jamanaw bɛɛ lajɛlen na ani farafinna u bɛ se ka kɛ cɛw ye cogo min na minnu bɛ se ka jɔyɔrɔbaw ta n'i ye ɲinanta in ta k'a lajɛ fala ye 300 ale ni 43 in na fala ye Mali kelen wulila k'i jɔ ni 311 han min ye musow ye olu ye 32 ye o la jɛrɛ in yaasa i ka se ka s'a kɛnɛ ka fala ye ɲɔgɔndan b'a la han maa tɛ taa emiya la ten dɛ concours de bɛ yen i b'o kɛ ka sɔrɔ ka don emiya kɔnɔna na nka dɔw fana bɛ yen a bɛ f'olu ma ko professionnels e ye dɔgɔtɔrɔ ye i ye génie maa ye walima i ye maa lafalen ye sira dɔ fɛ fala ye olu fana bɛ ɲɔgɔndan kɛ ka don a ko in kɔnɔna na koyi a bɛ f'o ma sa ko maa kɛrɛnkɛrɛnnenw min ye sen ta ye yɛlɛmaba min donna emiya yɛrɛ baara kɛcogo la fala ye o ye k'a fɔ ekɔliw yɛrɛ kɔnɔna ye u y'a ye k'a fɔ u mago bɛ se maa mafalen kɛrɛnkɛrɛnnen minnu ma olu taliko ko k'o fana don bɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya ni maa min bɛ génie militaire baara kɛ walima e bɛ kunnafoni di kɛ ani transmission ka taa se kɛnɛya ma dɔgɔtɔrɔw sɔrɔsilakaw fɛ yen minanko ɲɛnɛbɔli ale ni tajiko ani kunnafoni di kɛli cakɛdabaw la u y'olu maa kɛrɛnkɛrɛnnenw fana don sen ta la fala ye maa min ye bɛɛ lajɛlen da a tɔgɔ ye ko lieutenant sous-lieutenant Idrissa Chama maliden don a ka kuru bɛnna 16 buruburu 6 ma fala ye 20 o sanfɛ baara kɛcogo ɲuman a for'o la min ye kɛrɛnkɛrɛnnen tigilamaw ye n'o ye spécial ye fala ye n'o ye emiya spécial ye ale fana tun ye sɔrɔsi cɛ 18 ye a bɛɛ lajɛlen ye maliden ye dɔgɔtɔrɔ 3 bɛ o la minnu ye dɔgɔtɔrɔya baara bɛɛ lajɛlen kɛ fala ye min ye médecin spécialiste o 15 bɛ a la
maa min fana kɛra olu ka ɲɛmaa ye o fana kɛra sous-lieutenant Fuseni Traoré ye ale ye médecin généraliste a ka kuru bɛnna 15 buruburu 19 kan 19 ma 20 o sanfɛ kɛnɛ in kan yen min ye foli ni tanu ni o baaraw kɛra koyi sabula bolodi ɲɔgɔnma dɔ bɛ ko in na Zen Fala ye min kun tɛ kɔrɔlenw na emiya min filɛ nin n'a maaw bɔra a denmisɛnnin 19 olu ni Ugandakaw Mali ni Uganda ka bolodi ɲɔgɔnna kɔnɔna na olu taara u ka kalan fa dɔ kɛ han 18 salongo minnu bɔra olu ɲɛ olu kun ye 18 nka Zen ta kɛra 19 ye sabula Mali ni Uganda kɛlen don k'i bolo di ɲɔgɔn ma kalan dɔ bɛ se ka fara a kan cogo min o la sa denmisɛnnin minnu filɛ nin n'olu bɔra a bɛɛ lajɛlen kɔni ye lamina sɔrɔsiya lamin cogo la Fala ye fɛɛrɛw bɛ kɛ cogo di kɛlɛ bɛ kɛ cogo di baara bɛ kɛ cogo di sɔrɔsiya miiribaw bɛ dan cogo di a tabiya n'a taabolo n'a kɛcogo ka kɔngɔ lamuɲu ka minɔgɔ lamuɲu ka min ye siɲɛnajugu k'o lamuɲu Fala ye nin bɛɛ lajɛlen kɛra u kunna koyi wa min ye kalan ye Zen k'u ye aguerrissement don a la Fala ye n'o ye commando ka baara ye o kɛkun ye ka min ye sɔrɔsikɛ yɛrɛ a jɔlaw a bɔlaw k'olu farisogo k'o jo kosɛbɛ yaasa a ka se ka kɛ kɛlɛkɛcɛ ye ka bɛn ni waati k'o ye Fala ye ladegeliw fana kɛra cɛncɛnfuga kɛlɛ o bɛ kɛ cogo di kungokolo fandanbada kɛlɛ bɛ kɛ cogo di i bɛ tile 5 kɛ dugu dɔ la ji tɛ sɔrɔ i b'a kɛ cogo di Fala ye nin bɛɛ lajɛlen baaraw kɛra u kunna o kɔfɛ sa u taara n'u ye kisɛ ci maa minnu bɛ n'olu bɛ se kisɛ ci la Fala ye u y'o fana kɛ ko Zen k'u ye tirɛ delitiw sɔrɔ a la dɛ ne kɔni kun b'a la nka ne ka kisɛ bɛɛ taara ɲɛnangulu la ne y'a jɛ Fala ye ko nin min filɛ nin ye yɛlɛma belebeleba de ye sabula fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ bɔ ten u t'u tɛgɛ ɲɛnajɛ sisan a bɛ taa lajɛ jɔnniw tɛgɛ ka di sabula Mali mɔgɔ bɛ tirɛ delitiw fana na o la sa min ye général d'armée Asimi ye kɛnɛ ka ye a ye denmisɛnnin ninnu fo kuma tɛ u tɔgɔ dalen don maa min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye général Pangasi Sangare général brigade Pangasi Sangare ala ka hinɛ a la Fala ye u y'o fana o ye baara min kɛ an ka jamana kɔnɔ min ye Pangasi ye ale tɛ maa dogolen ye koyi Kiba Sangare fa don Isa Pangasi Sangare min fatura salon sinungo Fala ye o fa don e ti ballon d'an dɔn kosɛbɛ kuma tɛ basket ma n'o tɛ n'i taara joliba la n'i ko Sadio Sangare fa o de ye Pangasi Sangare ye Pangasi sɔrɔsiya de la Fala ale y'a daminɛ duguma fo sanfɛ denwuli cogo min talen filɛ ka da denmisɛnnin ninnu na nin ye Asimi ko taasibila don waleɲuman dɔn ka ɲɛsin maa min ɲɔgɔnna ka dɔgɔ sɔrɔsiw ka gun kan kosɛbɛ sabula a ye baara min kɛ sɔrɔsiya la yɛrɛ di ni faso kanu ni kɛlɛw la k'o ye misali ye denmisɛnnin ninnu bolo u k'a ka taariku ɲini k'a dɔn k'a fɔ maa min n'u tɔgɔ dar'o la a jɔyɔrɔ kɛra mun ye a ye mun ni mun kɛ sɔrɔsiya hukumu kɔnɔna na Asimi k'u ma u yɛrɛ k'u cɛsiri u k'u jija don nataw la fasow u kan ka se ka olu kɔni kumabɔli baaraw kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔrɔsiya kɔni tabiyaw bɛɛ lajɛlen fɔr'u ye binga wuli min b'a la degun min b'a la min ye siɲɛnajugu minnu b'a la Fala ye ko nin bɛɛ lajɛlen k'u ye nin bɛɛ lajɛlen ye sa kɛnɛ ka Fala ye e min y'a danfara ye min b'a dɔn a tɛ dan kuma ma koyi ayi a y'a kɛ papiye kan o nɔ ko nin bɛɛ fɛ u b'aw cɛ ka taa n'aw ye Fala ye n'i bɛ emiya sɔrɔsi kɔrɔ dɔ dɔn e k'o ɲininka ko Dawudu ye jɔn ye bani hali sini denmisɛnninw ye emiya kɛ n'u ye Dawudu ye o ja bɛ tigɛ ale tun bɛ aguerrissement k'u kunna Fala ye i ɲɛ bɛ tiɲɛ Fala la kɔni i bɛ tiɲɛ Fala yɔrɔ dɔn kɔni i bɛ emiya position dɔn kɔni Dawudu n'a ka mɔgɔw tun bɛ bɔ yen u senna ka se nin Dawudu kelen de ko don han encadreur ba de don endurance la Fala ye min ye cɛden minnu filɛ nin ye Asimi k'u ma u k'u labɛn kɛlɛ ta baaraw la kalankuraw kɛr'u kunna n'o ye Bamajɔni Nigawale kɛlɛli ye u k'u cɛsiri u ka kɛ cɛw ye cɛ minnu jɔyɔrɔ bɛ bonya sɔrɔsiya hukumu kɔnɔna na u ka n'u kun soli maa ye se minnu bɛ yen an ka se ka olu sɔrɔ min ye jamana bɛ se ka lafiya cogo min baro kɛlɛtigi ale kɛlen ka kuma ta Fala ye a ye denmisɛn ninnu fo min ye général de division Umaru Baru Jara n'ale ye chef d'état-major ye a ye bonyamasegin kɛ maa kura ninnu ye k'a ɲini u fɛ sa cɛsiri ni timinandiya faso o kanu ni u ko k'u taalan ye kalan minnu kɛr'u kunna baara minnu kɛr'u kunna u ye kɛnɛ minnu ye
u ye kɔ minnu tigɛ ka ba minnu tigɛ ka taa kɛlɛkɛ daga minnu na ka se ka baara minnu kɛ fala ye k'a si bɛɛ n'a kun don dɛ min ye u jɔyɔrɔ kan ka bonya sɔrɔsi dagaw kan min ye maliden minnu b'a la fala ye a ye kuma min fɔ olu ɲɛna a tila ka segin k'o ɲɔgɔnna fɔ jamana 9 min denw b'a la k'u ka kɛ emiya a lasigiden ɲuman y'u ka jamanaw kɔnɔna na sabula baara min filɛ nin ye n'u tilalen filala nin ye fala ye olu bɛna n'u tulomada k'u ɲɛmada k'a fɔ karisa ni karisa bɔra mali la yan u bɛ cogo di u ka jamana kɔnɔna na ko min ye bɛɛ ni kelenya ye u k'o sinsin u ni ɲɔgɔn cɛ farafinna wolomasiri tabaw ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma olu bɛ se ka kɛ cogo min a y'a ɲini u fɛ fana u k'u cɛsiri k'u jija n'o ye mali taw ye groupement minnu sigilen don sen ka fala ye n'a fɔ ma ko groupement inter-armes u ka taa don olu kɔnɔna na u ka taa bataillon kɔnɔna na joona u ka t'u jɔyɔrɔ ta yaasa u bɛ se ka baara kɛ cogo min na u ye dɔnniya minnu sɔrɔ a ka se ka nafa ɲɛ an ye joona min ye mali wolomasiri tabaw ka baara min bɛ tɛnɛ kan bi kɛnɛkan na bi u ka se ka t'u jɔniyɔrɔ fin o la bɛn ni kelenya kɔnɔna na u k'u ka ɲɛmaaw bonya min ye jalako ye u ko o jate minɛ maa min b'u ɲɛ maa min bɛ baara kɛ maa min bɛ n'o bɛ ɲɛfɔli k'u ye u k'a dɔn k'a fɔ min y'u karamɔgɔ ye min y'u ka baarakɛlaw ye u k'olu bɛɛ lajɛlen jate minɛ min ye baro kɛlɛtigi a y'a ɲini u fɛ fana u k'u jija u fasow ye u k'u timinanja u fasow ye u k'u yɛrɛ di u fasow ye u ka kɛ misali ye sabula maaw u na to ka u sigi k'u filɛ min ye ni maa 47 fala ye a bɔli ye a yirala sa k'a fɔ ko ninnu ta kɔfɛ n'olu danna san 2 ma ko minnu kɔni ye 48 ye k'olu ta bɛna kɛ san 3 ye han ko kɛkun ye mun ye kalan bolo dɔw bɛ yen ko fo k'olu dɔ fara olu dɔnniyaw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye tireur d'élite ye yan'a ka kɛ kalo 6 ye dɔ bɛ fara o kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la bamancɔlen ka wale kɛlɛlu yan'o ka kɛ san 1 ni dɔɔnin ye o ka lajɛ san kuru kara fo ka t'i bɔ i ka lami o baara la fala ye yɛlɛma wɛrɛ min fana bɛna don a la tuguni o ye maanifin yɛrɛ i mana don yen i k'a dɔn k'a fɔ ko kabini i donna yen i k'a bila i kunna i bɛ se ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la sini han wa a bɔra san 2 la a kɛra san 3 ye Asimi ko cogo di kɛnɛ ka ye kunungo an ka général lamɛn an bɛ ala barikada ala min bi don yira na an ka kɛlɛcɛ kura min bɔlen filɛ nin ye o jɛkulu 47 ye n'olu bɛɛ bɛ mɔgɔ 343 ma u ka bɔli o bɛ tɛmɛ sira dɔw fɛ sira mun na u bɛ kalikasiyɛn kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye ani jamanadenw ye jamana kun bɔli la jamana lakani na ani baara kɛko ɲuman keleya ani diya okumu kɔnɔna la o okumu kɔnɔna an b'a fɔ ma tare tare ka tila ka foli bila u ka wulikajɔ ani ka timinanja la u tɔgɔ dara mɔgɔ mun na n'o ye ala ka hinɛ la général de brigade Pangasi Sangare ale kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ min jɔyɔrɔ bonyana Mali armée dilanni okumu kɔnɔna la n'i y'a jateminɛ ka daminɛ jɔyɔrɔ fɔlɔfɔlɔ la officier kunda fo ka taa se chef-d'état général des armées ma a y'o bɛɛ kɛ n'i y'a jateminɛ a ka dɔgɔ bi na i ko ye Mali armée yɛrɛ kɔnɔ o kɔnɔna la an b'a ɲini u fɛ n'a ma ɲɛ u ka parrain kɛra ye u tɔgɔ dara o de la u k'u jija n'u ma dɔ fara u ka baara kan u kana fɛn b'o la n'i y'a jateminɛ an filɛ waati min kɔnɔ jatigɛ wale gɛlɛya bɛɛ o b'a yira olu minnu bɔlen filɛ nin sisan a yira k'a fɔ u kɛra kɛlɛkɛcɛ jolenw ye n'ala sɔnnama don nataw la olu bɛna taa kɛlɛkɛyɔrɔ la ka taa jamana kumabɔ ka taa jamanadenw lakana ani an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn bila jamanadenw ye n'i ko jɔnni kunna de i ko sababu ɲuman n'i y'a ye an b'a fɔ an ka armée bɛ ka dilan bi a bɛɛ farala jamanadenw ka muɲu an'u ka sabali sabula da kan olu de y'a faamuya ko ka jamana armée labɛn olu de sɔnna k'u ka musaka labila min b'a to an bɛ ka armée dɛmɛ cogo min na an bɛ foli bila o jamanadenw bɛɛ lajɛlen ye ka tila ka a fɔ cɛden kura min bɔlen filɛ nin ye o bɛna bila baara min na n'o ye kɛlɛ baara ye n'o ye jamana lakanani baara jamana kumabɔli baara ye ale ni siran tɛ taa ale ni jitoya tɛ taa a ka kan u k'u jɔ jugu ɲɛ mun b'a to minnu ye an dɛmɛ an ka bi sɔrɔ bi mun fana b'a to an fana bɛ se kɛ an kɔmɔgɔw ye olu fana bɛna jamana sɔrɔ bolo ɲuman kan an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen fana bila an balima jamana tɔw ye minnu b'an fɛ yan kalan na AES mɔgɔw b'o la ka foli bila n'u t'u ka jamana u k'an ka foli s'u ka jamana ɲɛmɔgɔw ma u ka jamanadenw ma k'a fɔ an ye AES bila sen na o bɔra hukumu kɔnɔna la wulikajɔ caman bɛ ka kɛ ninnu caman minnu yɛrɛ sɔrɔ kɛlɛkɛyɔrɔ la AES kɔnɔna la mun b'a to u bɛna an ka jamana saba ninnu jamanadenw lakana k'an ka jamana dugukolo fana lakana hali bi an bɛ foli bila bɛɛ ye u bɛna taa baara min daminɛ ala ka u kisi k'u tanga
k'a bara ɲ'i bolo